السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. بتفسير كنو أني أفتومي نغو سورة رعد technicien ko suratu yusufa angu ra'ad ni yusufa bay bita suratu ra'ad la amulu sango ni yusufa ba kadu ra'ad la ngaradu maba nga machine be mnulo no ordinateur tigo ko yusufu yo kuna fone di ammo bi ko yusuf de do o akara to qur'anu akara anve ka ban ka koro on galeti ban kadaka sawosa ambaraji kalo mina ahine kalo mina ayafa kalo mina o femiye bare nyini ala nyini lahara nyini zengena otola o ka fanya ke ka koro annase aka o fana kuma tala kon wo mi mew bulu ka marafe ngono e o ye sura yusuf ma ami jako yaka radito ka se ko fe kana yusuf ala ami sega yana kuma kata do asengoro maminu ni u sengena suye sengaye ni ba fa ki day bi bo mo jama ci la kata foko fe korone kala ngene ka ladabute ka fo ika idda mo chalay o te ladabu yi korone ka kan bunyado di korone kala yoro ka kan bunyado e ngarama de fana senge be mata fetida gani bi dawla e bi takko fe e bi tida eni mata nyona nga kenen ngon ga yanno jende mashibulu e kay daya qur'anu be minu mulu o fana ka kay nyan grafe o de sebe koro kay nga dobeta o te sebe ko u kanga kay nyon grafe ta mesi aka qur'anu be mulu nu be aka laje ude kay nyon grafe
denmisɛnw kuranɛtaw minnu bolo a bɛ se ka sigi kɛrɛfɛ kuranɛ bɛ minnu bolo u bi sigi ɲɔgɔn da fɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اتركوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسلوا معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأنا أخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دكرني مني قرآن كلامبا أني ندوي إكافو قرآن على كدكرني سنوي نورا غفدو بركو غفدو أو أرمدني ترى كنورو نبركا ko ñina ala fe seytana dara feŋ wo feŋ n'o kono be se ka ke sababu ye ka adamaden bo ala ko la ka i ɲɛsin i ka diɲɛ moyite seytana dara a ka adamadenw kunna cɛ ka taa o faa fɛ ale dara o de kama o kama ni seytana te yen baraji te yen an ka baraji sɔrɔyɔrɔ o ye seytana ka kɛ de ye ka da ka baara min i b'a kɛ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la i y'a kɛ o gɛlɛya min kɛ o de ye baraji sɔrɔyɔrɔ ye madama fɛn bɛ yen min bɛ e sama ka bɔ ala ko la nko n'a tɛ i b'i yɛrɛ tufa o la ka na o titatin baraji sɔrɔyɔrɔ de y'o ye o kama mɛlɛkɛ baraji ko t'ale ta la ka da kan ale tɛ kojugu dɔn kojugu t'ale bɔgɔ la a dacogo la ala fɛ a fila bɛɛ bɛ anw minnu dacogo la o tuma
ka juguma to kana nyuma fe e de be baraji sorota anga min yirata ka juguma ke kun o ka bara kono jibe mi o kama on ye baraji tigude oni shitana boray baraji ko bana ay ko me opma gafe nyeni gafe banye opma shitana ta fe fiu adamadeni ka idda fa le da kuryana jango ka fa bi maka jango ka fa bi tashala abi ko be ga musa e kana fa fe opma ala ye an la somi ajugui no ye mi ndara ka bara be aw samane mo ka bene fa fe opma nabina qur'an kala aya jija aka tangani ne nera ala fe ka bo ndam ve ndoro mano ye shitana ye afana ba ka bara de la aw fana ba tala dal masa ale yambe da bismillah ami damanani ke ni ala tamashen ni ala toye ibi doni minye afo moy togo na fura bagari ma wule do meni bagar de hubma ibi don tamashen mi afo do mo togo o dakuriya allah atiye nyena bulu tega magala tlota mangame ayro ramado opma abina doni fe jumenye o arako tamashen bilolu ba fula bena mami zona ala kuma maso ala kuma o domen atoydi o tamashen fulay aw ka jeng won be aka kulungol alli kono opma bismillah mi damina ni ke baro baran ne bina damine wala may bala ka ba o ye ala ka tamashen di o make baro baray o baray ebina dolani femye wala be ko baray ngeni minye wala ma o baray nyere o yala ka turu ngorode o kama ko ni ala ka tamashen jime arrahman ala ka turu ngoro masaya ko bara damina noy ay fami duri ko fasay ni ka bara tasoro abdamina no de aw mina fe ambe ka fe jime damina kala o kalan ne be ka ke aw be ka lamani munye ne be ka kene ne nguye be ka flani nye ala ka turu ngoro de ne nguye ala ka turu ngoro na ya taw mina ka turu ngoro mine bana pew ma ne ya fo bismillah ma fo bismillah ma mi bana tene o ya fo bismillah ama fo bismillah itna je bara foy damne fo ka soro e bi bara ngene ala ka turu ala yere femin duru ere farkolo la ka turu ngoro mi farkolo la e bi bara ngene akara bi flel kew akara bi meni kew akara bi na sunoko akara e ba fe ka fiesa ma koni ere yere ba ko o bismillah chama be ibina baraka fami fanana wala ibina baraka mi o fana o be bismillah o be ala ka rahmaniyatu adama de yere koni e bismillah arrahmanir rahim kuna ya fo to mi o kele de do adama de sevlani koni e ma fo e bi baraw baradamne isona la masala law e bismillahir rahmanir rahim ni bina jimi e majida ala ya turi korode ibina mini dami enne ngumi o ba la ka turu ngoroy ay ba ke ko eti bismillah fo jodi iya fo ma fo e ba ka ke ma ci seto la nga salamo to e jongwala wa ammi alaka nema baraka daya amma fo andala ko ta adama de ya fo ma fo alaka turu ngoroy itika ta fo ka fo itika ta nate o ma mi damna ni ge ni ala ka turu ngoro do de anga bita turu ngoro yi amba ka ken minye nyeminu ma kun kangu na ma ka flene tlu ma na ma ka menwe nengu ma na ma ka pmano yi aba ala ka turu ngoro o pma bismillahir rahmani o be kenaka turu ngoro kore aw ka bara no te nya damo fozai o masaminye afebe turu ngoro anga bara damine nalika turu ngoro de
ko wa o dama tagoy o turungoro fasa ni beje nema uyoya aka zona ni mo maso ni mo otula ne de aturu akoro aka bara note rahim wa anyiruka bara ko fe anga jija ko fe fana ka feno bo kono o fana masadu ngane minu vosi anga jija noto e anga jija ma to ato e tlo dara anga jija ma to nye dara mo anga jija ma to fien dara ya anga jija ma to jidira mo alif lam ra adakura wara furuba nema tigi an nema karangarale tigi o ye ka fo dakuriya kelina arrahman furuba nema tigi arrahim nema karangarale tigi alif ana allahu ala nedi ala ra minni anyaba fe bela tilka ayatul kitabi al-mubini ni ndagura sama vorane no alif lam ra alago muhammad mo wa ni ndagura ni mi vorani gafe wara wala lay ayat do fle koy mo bade fara alif lam ra alam yi qur'ana jigi baye qur'an ne de qur'ana jigi baye wa fe bebe nyakoro foy madu nena wa fe madu ko samena no de be ka pom hon fe o mana wa fe be fana do ne be qur'ana ngono nene ma ya kono ne ma adra kono o ne de ga ka fata kono te chen kada ka masami fe be de ba ni fe be ba ka kolo shi kono fe be ba nyakoro o de qur'ana jigi baye inna anzalnahu qur'anan arabiyyan suratu yusufa wiyam la kata de e ka do ne alay jigini ke ngap makaina qur'anan aka kalam chamaye kala gelenda qur'ana kono ko ra doni gelenda kono doni badir ba kono qur'anun arabiyyan wa awla wala ledu dakuriya arabiyan larabuka ko kundaw caya doru sinaga islamere juya arabu juya kamo o fana ka filibay kasamay ceni fenyuma do babulo e frati mo nya fenyuma ina boko ne boye ngane ye adama de ndafale kati ijo sanu be bola ko e ka be bola ne tata ko ba fu ye fada zago ndalo ma dayele bota atwaya ateka ko kabula donc c'est que l'islam a ire juguya ko arabu mo sawni o dona sa mo fo ko saye ngaw ko jojo lebe ne ala yo noya shiado e katme shiado ka o ko taka ba shi ngam san shi nyu la o ko jojo lebe ala wo noya shiado bulu kabila do bulu katma kabila do ka o ayo ke ko mu do li ta'arafu nyen ngede mu so aka nyen ma yara kono aka dulo nyo na ataka ta ka nyando nyando bo de kam ngoko te ko ngaf sani woni ma de chale do kasinga ta islam ya yare ko kan ngari arabu kano ke amal make no dakuriya arabiyan afana be wala ta mi wala ledo wa kande du ko ko mi wala ka arabu ka bo e may ni ko bi korane aka to de dakuriya bayele male kan wera la e wisinga korane mi buloni ni ya do kan wera tan goro ngani ko bi kan wera blan goro absinga ke de buyi kada ka kan wera nga cha ko jugo yani kata sika i dogo fo o kaina o ba so yedde ko chama fara nyonga arab ka dakuriya fla abana itlala o en alache na fara ko aka kuna foni chama ndo la mo e bi sofa gafela o asro en gafela te ma fa folore o na fara mo arabiyan ka fon ne wala ka te ka to e o kibo kidimi arabu ko to e nga awara wala do ka te ka to ka
bamanankan n'a ka a ma taa yɔrɔ jan nka n ka ko caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ale ka surun arabukan la o la arabukan la e ka gafe kitabu ye kitabu de ye kitabu ka e ka gafe sisan a y'an da min na fo i ka e fɔ anw da la ka ka fana fɔ k'a sɔrɔ arabukan la kitabu ka banna nka bamanankan la e ka gafe e ka a taara kan do ka ban kitabu ka e ka gafe ne ka kitabu o ye bamanankan ye arabukan la kitabi i bɛ y'aw bila la a banna a taara kan na nka n'i ye anw fana ni ka ɲamanjɔ i b'a ye an bɛ taa ka o kanw fana to a la an ka kan fana ka suru ka tɛmɛ kan caman kan maadama a bɛ ten o tuma na fɛn caman bɛ se ka fɔ o kan in na k'a sɔrɔ fɛn fitinin b'i bolo nka kan tɔ n'i ko i b'a fɔ la i kɔngɔ bɛ se ka fa ten ya tubabukan yɛrɛ ko ne angilɛkan tɛ o f'i ka dakuruya caman sɛbɛn i bɛ sɔrɔ ka arabukan dakuruya fila ka laɲini sɔrɔ ni ala ye a ko n ye gafe ɲɔgɔn ka taa ka dawa in dabɔra diɲɛ bɛɛ kama o kelen wa a bɛɛ de wa a kɔrɔtaw ka ca o kuma fo o ka jigin kana kan min ni o dakuruya kelen bɛ se ka kuma caman fɔ o ma yan nɔ arabiyan an bɛ k'o de fɔ o kɔrɔ tɛ ko arabu ka fisa o ye n y'a jigin ala la n y'a jigin la la o bɔ i kunkolo la kana taa i dimi ala kɔrɔ k'i sigi kuma in t'o nɔfɛ la'allakum taqiluna ko a dabɔra mun sɔn a ka hakili sɔrɔ masala ne ye nin min fɔ sisan hali n'a y'a sɔrɔ e si ma k'a fɔ i bɛ bere da arabukan kun ni misaliya min turulen kɔrɔ e b'a dɔn k'a fɔ jaw bɛ se ka u ka laɲini fɔ dakuruya damadɔ la nka n'anw ko an b'o fɔ fo an ka munumunu caman ka dakuruya caman fɔ ala y'o de fɔ dakuruya arabi b'o de ta ko mun sɔn a ka taasi a ka hakili sɔrɔ nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi ko tɛmɛnenw na walanda ɲumanw walama baro minnu ni o bɛna kɛ e muhamadu ye walama ko tɛmɛnenw minnu bɛ ka fɔ i ye qissatu ye ko min n'a kɛra ni a kuma bɛ ka fɔ a fɔ o de ma qissatu nka o ko tɛmɛnen minnu don i k'a dɔn k'a fɔ walanda baw b'a kɔnɔ wa bi e yɛrɛ bɛ baara min ni e muhamadu bɛ ka don o kɔnɔ ye a bɛ sin ka o ko caman yɛrɛ walawala i ye tɛmɛnen kɔni tɛmɛnen baro bɛ ka wuli o b'i ka kura in i b'a seleke caman dɔn o kɔnɔ o tuma na nahanu anw naqussu alayka an bɛ ka baro bɔ i ye ahsana alqasasi barow la ɲuman na walama ko tɛmɛnenw an bɛ ko barow la ɲumanw bɔ e muhamadu ye bima ni fɛn aw hayina ni ala ye wahi min kɛ ilayka e ka hadha alqur'ana ni kalan caman in na kɔni ni kuranɛ in na kɔni wa in kunta hali n'o y'a sɔrɔ e muhamadu kɛra siga t'a la min kabili ka kɔn nin jiginni ka e ɲɛ lam min alghafilina i kun ye ɲinɛbaa ye fɛnɛ wala i kun tɛ nin kisa ninnu kalama fɛn minnu b'a fɔ muhamadu ye sisan a ma mɛn a bɔrɔ ma bɔ a ye a yɛrɛ ka maaw tɛ fɛn dɔn a la nka ala ko ne de bɛna o kumaw f'i ye kuranɛ in kɔnɔ o tuma bɛɛ ala bi muhamadu sallallahu alaihi wa sallam yɛrɛ ka a ma kalan kɛ a tɛ gafe kɔrɔw kalama o tuma bɛɛ ala b'o o fɔ a ye kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ tuma bɛɛ ala b'o o kalanbaliya dakurunya fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ o nin filɛ o fɔtɔ dɔ ye maa min ma kalan kɛ ani kalankɛbaw ma jɛ a tɛ hali sɛbɛnni dɔn nka dakuruyaw ka bɔ o da kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw dɔnnikɛlaw ma se ka min kɛ o b'a jira k'a fɔ wa ni fɛn bɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ dɔnniw sanfɛ iz qala yusufu baro minnu ni o bɛna bɔ a ye daminɛni kɛ i hakili jigin waati la dɛ i hakili bɛ fɔ i taasi ka taa iz qala tumana min na yusufu ko li abihi a fa ma ya abati baba
inni kado ne ra'aytu ne yelike ahada ashara kawkaban dulu tan fulala wa shamsa wa nyetlera yego wal qamara wa nyekalo yeraye dulu tan fula e dulu tan kele ani tle ani kalo ra'aytuhum li sajidina nyin numbe ukeme ku yira majigi nere yusufa ayini vo afaita qala ya bunayya chorba ko ndeni la taqsutu ruyaka ika sukoy kana baro bodde ala ikhwatuka ibal mawye kana baro boy ibal mawye de fayakidu niya borobo yo mana yakidu o be dabali siride laka ela koni kaydan daballa mi nabi gulade inna shaytana kado shaytana lil insani aduwwun mubinun olu bina o dabal dugu minge e jugu yala ni yesu ko voye kadaga shaytana ale darade adama de jugu ya kamo duga min ni aka juga dugunde aduwwun jugudo mubinun abina obla wala juga mina utado ka fo o be ka wira kele on nye afaya kuba kanyi amo ka fa kana mbarubo ambal mawi chedo tindowa mungumo وكذلك يتبي ربك ko wala wala kama ikado de aben jogoina edda mama bina ikrengere itema gwazai on yame anyuruka mbamana dagurando fay ko sadu lebi kwa ala kraira kuti fana istayinu ala qadail bil kitimani ni eba faki magud la ko eba ka sutra la folo kana singi yera bla kenaka ki ka do ka fo ana mande radda jo konna ni noro bila wala ma ikasa ka di doni ko adonga fo mo ti toyde ko hashira bi wulu fe ya na mande radda jo yi onne bla kenaka so ko ande kun ubi to jilay de faka soro nanga ma ere no tie fio ka do ubi so ko titati de ya gelende de ama ngono ko e farafina de mai ay de arama de rati so mo fio de woni ala kra rega ladil kay kana singi black na ka ko mai sabati ko tike nyala kra ladil ga de ya i keddo la ke sutra la fo nya ka tasoro ko da hashidu bi useda ka chedo nanga mau I ay ba ke chugo abaga kotore dakanaga nga ya nye chorba ka ladiliye e dimisaniye yesu ko ngone kana borobo e belmowe femba kono ne bado niya bo e belmowe ya mayde abora belma ma bo belmowe yo belmowe ru somane do ka fa cheni aka ko kono ma gwanzano anga nyini balmo som mola kaba nga yakuba ka twari wara wara damena ala bina ikrengere yaji tabi o ikrengere li o kora ibna ka ala kama ikrengere li na ikrengo yuallimuka wa bina illa dunya min tawil al ahadithi suko ngoro abino don di mako sobe o to mena go yutimma ni matahu alayka atnada suko ngoro mo ka do amina ka nema ere de dimo amini ke nema tigi doye ni ma famu ngadda kuran nema ina o tima ni mata walika wa ala ali yaquba wa ikado nema yaquba abona ufana yaquba dem hikaro ka fo abina nema ndo se olu bele jelemo kema atamma ha mene nema mi
akora ikomi aye nemai aya dafale di ala abawayka ibangeba koray imoke numo ay nema dafale di imoke mo cugumi ala abawayka min qablu ka koni wati nye koni meni imoke jumewni ibrahima ani ishaqa aw kala moketa no abu fo abu o yi fawde a kera tugo tugo ko de mi me kan fo ale ishaqa dede yakuba ishaqu denyi o yakuba de beka ade yusuf alladi kala bina ikrengere ka suko dona dimo suko don da mata abina nema shurika no ye manyuma yaye no ye chide nyaye no ye ndam nyuma yaye wala ali yakuba nere mi yakuba ne mega puma fe ikado nere no nyuma yo tere nga nere bonaw ikado ka fo ala bina nema damo no nyuma nema ngal bi ka wala no nyuma nema mi ni ayo di imoke ibrahiman isaka mo utakuye no nyuma wa chido no nyuma no chido ko nyono de bina ke eka كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق يموك إبراهيم أني إسحاق كوني إن ربك كادو يدبما عليم عليه دون بابا حكيم وكودون أني ولا نبا وباك كوبا كرو وفودم حكيم ninye yakuba ka ladili kerengeranye min na yo fo yusufa ye akele ka sugo fo ye uni nyanje o yusuf kon ye dimisen gawna to baye ni voyna ati nyina ko laqad kana fi yusufa wa ikhwati ayatun lisailina anana fulikew anana buruke nana boye adota nafiya ba koro upma ki ka do ka fo kabako pumbe yusufa ani abalmaw ni nyanja ina de ko kabako pumbola nyinni kalawye o koroye olu yɛrɛ ka kɔlɔsili an'u ka yela nin den yusufa dɛ hali n'a bɛɛ y'a fa de ye nka yusufa kɔni k'a dɔn ale a ko de fa ɲɛ koyi maaw bɛ to ko o kuma minnu fɔ u yɛrɛ kɛrɛfɛ n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔnɔ ko ye kuma na kuma daminɛ fɔlɔ iz qalu la yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun o balma ru fleka ni kuma yara de faka ko nyawala de iz qalu balma ko correct mana mina ko la yusi kado yusuwa de wa khu ana balma ke ulu flay nu be balade habbu ila abina ulu ko gadi baye minna katama on ga ha wa nahnu usbatun kasro on de kacha ko fanga de bauna bahkan ngoni inna abana la fi dalalin mubinin ay bahkan ngawale ni fli ra de bi me kanaga ay ko ba bete ko opmana on de kacha nga on ka do on gacha aka kanu o de nyeshi men nu ma flani mo olu de bo balay opmana on jama ka on de cena batan ni fli de mino de uktur yusufa awitra hu wardan yusu to ay singa faga boyde aya fa wala ma ata fili ko kono aka yera soro yakhul lakum wajha bikum no kara aw fa bina to aklenda isita vraiment waratna nya ko resibli kada yusufa tey amama anyam na jo ayuru la saw
وتكونوا من بعد قوما صالحين أو كما دوكونا يركون سا أنا أورني يونجي أبيك جمكلو سنموني فتنة تي فونيو تي كيلي ما ولماتين وين فو أني يونجي أني دوما وراو ni kuma tando wala nabe yusufa ka ngani haklima ya miri kata ka ye kata itaye muhammad re kala hala be ko kufo muhammad ye ala fe akilla be ko beide fane unna to bado unna to benga unna to ba fu unna to ba je unna to yusu ka kisa bital laba mina ni bet la kata unyongra ye opmana mbebe aka jira mo la wa kullu wa yirata e opma baru futa ka bo baru gwaza ta ka bo kodo kera o de baru ya ka bo muhammad sallallahu alaihi wasallam ala fe ala ka tan galamo ala qailun ko opmana ما فبادو كو منهم وجلاي لا تقتلوا يوسف اكنا كفالين يريكو اكنا يوسف فازا والقوا في غيابات الجب وافي akabwa fanye koro onno kondo amase falimo ay tafli dinga kulo do kono kono ha yattaqidu badu sayyarati tamade do olu jini ndo ولو ناتومو التقاطو يتموني ابني يتموني نو ترى كو تاجيبو وي ما سرو كولو ngono wala we ma soro de ngono o tiga ma tomoni o tilama yo hakladi ko akrese ake falinye o ni juga ka bogo jugo ay tafili dinga do ngono tamade do natomo batakunu mayal badu sayarati in kuntum fa'ilina na kono maya ko abina ko kon ngem uzo yuso ka ba fanya ko ayakata akana singa ga fali o yo hakiladi sisa o hakilai o yo blaw kono opma o yoru sina kana sa chorba yorola agreme chorba la o luti ga bona chorba nyinamo opma fuka dabal do tige ka hagla do kenyo ga muzo kana isuwa bo chorba bulu qalu ko ya abana baba malaka la tamanna la yusufa muna era dande awna yusufu ko la de puma era damne nyaaj me puma amina vol yoro mo daw yara la yusufu ko dila e mo puma damne ba muna era ti da awna yusufu ko la de o leru ka puma damne de ni wa inna lahu la nasiuna kasoro on gonna jele do kata yusufu mo onno ko na jeyi aw dem na ko baati muna ibuna baba da aw la yusufu ko la أرسله معنا غدا أبما أمي ني فدي أو يا دو داون داون يوسف ولا غا أون كنا جامع كتا يوسف أبما يوسف بلا أنفه سني أرسله معنا غدا سني يوسف بلا أنفه يرتا موسى أفناكا تا يالا يالا كابو سونا سيغلا سايرا كتا يالا كومي دمسن مباغي تومي ويلعب akatlo fanake wa inna lahu lahafizuna wa ikado ka fo amba tanga onye uluga dakura isa ka nyashi chorba mo ino yakubai qal chorba ko
yakuba ni min bɛ ka fɔ ale na ɲuman de a fana ɲɛ bɛ fɛn na olu ɲɛ tɛ min na u y'u ka nɛgɛni kuma ninnu bɛ fɔ u t'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba in ɲɛ bɛ ko la o a fana y'u jaabi ni min ye o filɛ nin ye qala inni la yahzununi a ko i k'a dɔn a bɛ ne dusu kasi kosɛbɛ an tazahabu aw ka taa bihi ni yusufa ye wa akhafu ne de bɛ siran an ya'kulahu dhibu suruku kana taa yusufa dun wa antum anhu ghafiluna k'a sɔrɔ aw ɲinɛ ma kɔ o de jɔrɔ bɛ na qalu u ko layin akalahu dhibu ba ni suruku kɔni sera ka yusufa dun wa nanu usbatu ka anw jɛ caman ninnu dɔ ye inna izan la khasiruna o kɔni o y'anw ka bɔnɛ ye dɛrɛ anw cɛ caman ba nin anw dɔgɔnin yusufa suru ka t'o du k'anw dɔ ye ba o yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di cɛkɔrɔba ko ayiwa ne kɔni ta fɔlen nin olu fana y'a jira o tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ anw bɛ yen nɔ sugu tɛ se k'o kɛ o y'a sɔrɔ bɛn kɛra min kan u yɛrɛ fɛ u b'o dɔn cɛkɔrɔba fana ɲɛ bɛ ko la nka alamaw tɛ se ka bila ɲɛ falamma dhahabu bihi tumana min na n'u taara ni yusufa ye nin cogo in na wa ajma'u u bɛnnen don a kan an yaj'aluhu k'a f'u ka yusuf bila fi ghayabatil jubbi kɔlɔnkolo ta bɔgɔbɔgɔden la ko k'a bila o kɔnɔ ghayabatu ye bɔgɔbɔgɔden ye jubu ye dingɛ ye wa awhayna ilayhi ala ko sa a ko ne wahayu kɛ yusufa kan latunabbi annahum bina ninnu ladɔnniya bi amrihim u ka nin kɛwale in na bi amrihim haza u bɛ ka nin wale jugu min kɛ bina u ladɔnniya na wa hum la yashuruna k'a sɔrɔ u tɛ sɔn a la yɛrɛ wa ja'u o kuma tumana min na y'u ka wale jugu in kɛ ka yusufa fili dingɛkolon kɔnɔ f'u kana ni ka dɔ ye fana ka n'o fɔ baba ye cɛkɔrɔba ye wa jaawu o tuma u nana sa abahum cɛkɔrɔba ma yakuba ma wula fɛ walama su fɛ yabukuna u kasibatɔ donn'a kan ko n'i y'a mɛn ko ti i tulo don nafin ka kuma kɔrɔ ani kasi ma don i kan ani ɲɛji ma don i kan u bɛɛ ye kasi daminɛ ka na sa ka na fɔ cɛkɔrɔba ye u kasibatɔ ko ya abana ba inna dhahabna i k'a dɔn anw taara nastabiku an bɛ ɲɔgɔn dan boliboli la ɲɔgɔn dan na tuma min wa tarakina o kɔni y'a sɔrɔ an ye toli kɛ yusufa la inda mata'ina an ka minɛnw kɔrɔ komi ale ye denmisɛnnin ye anw kɔrɔbalen anw kɔni tun bɛ boliboli la ka ɲɔgɔn dan an kɔni y'a sigi an ka minɛnw de kɔrɔ wa i y'a fɔ cogo min fa akɛla hu dhibu i k'a dɔn wa suruku nana dun komi i y'a fɔ cogo min yakuba ka fɔlen na dɛ nin u y'o ko jɔn wala ko a kɛra ten wa ma anta bi mu'minin lana nka anw bɛ ka nin fɔ anw y'a dɔn e dan tɛ anw na dɛ wala kunna sɔdigina hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka tiɲɛ fɔ nka anw y'a dɔn e yɛrɛ dan tɛ anw na hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka tiɲɛ fɔ وجاءوا على قميصه بدم كذب n'a fɔra ko suruku y'a dun sa diyagoya fo joli dɔ ka ɲini k'o kɛ yusufu ka dulɔkini na ka n'o jira b'a la k'a fɔ suruku y'a sogo dunna i ma ye dulɔkini filɛ a joli filɛ a la nin ala ko k'u nani joli namaralen dɔ ye o tɛ yusufa joli ye maa minnu bɛ kungo kɔnɔ ye baganw bɛ yen joli sɔrɔ ka k'o kɛ den ka fini na kamalen ka fini na wa ala filɛ k'u fana k'u kɔnɔna ni joli namaralen dɔ ye yusufa ka fini na ka n'o jira yakuba la qala yakuba ko bal sawwalat lakum anfusukum amran a ko a ɲɛ b'a la a ye nin kuma in dɔ dɛ nin ye aw yɛrɛ kun ka ko namaralen ne ye dɛ u kɔni ma taa cogo cogo yakuba b'a cogo la ma ɲuman don na ɲuman don a ɲɛ bɛ fɛn na a dalen ɲɛ bɛ min na olu jɔlen ɲɛ t'o la nka ni sitana dɔrɔn adamaden la i bɛ taa kɛ o kama m'a fɔ cogo cogo ale bɛ jɔ a ka tɔgɔ de a ka lahala kelen de kan
ni aw ni kun ka kodlalenye ayrai fa sabrun jamilun ngab ke chudi ako ngane ta ko ni saballe sa ne ta ko ne ngola sabali chenyumane de wallahu almusta'anu ala de yedde ke baye de me baye sa ala ma tasifuna aw nengu yaka femin lani na la rekele de jeni min de men ngola aw de ka ani nyejnana ani blogi nana joli bala ago surugu yadu on ala te ne yogo de babami wallahu almusta'an ala ma tasifuna وجاءت سيارة تمدي دون ننا فارسلوا أولوك يكادو جيمنوكو كما كان سيكا كارسا تا جيني فلو إنك أنا فارسلوا واردهم أولوك جيبولا والبا جينا چيكتا فادلا دلوه هذا كوني ale aka juru bila kɔlɔ kɔnɔ a yɛrɛ kun suli mɛ na mɛ ji kɔni bɔ nka fɛn wɛrɛ bɛ yen dɛ kala ya bushra hadha gulamun ale kɔni ye tulo ci sa nisɔndiya ko bɛ yan dɛrɛ hadha gulamun ako kamalen do beya ayna koy kamalen nyuman do bo me kolo kono mulo dre ayna wasarruhu bida'atan opmana nuna mina otama jama kuli ngone nyon tora sa opmana usina ka koyenge niye komiye de opma angan nge ko dugule ni koy angan dugu kan nge jogu kundo kan nga kara jogo doy mashigana afanya soro ayde anga singan ni vire ka do franga na fuluga wallahu alimun bima ya'maluna olu kon be kan gominge ani minge rabbal mawfa ako ala e don baye ni meta kelela ni meta keta ala nyemen bele wa sharuhu bi thamanin bakhsin femi jonde kwa anyasa kele anyoru dote kwa ni mina kora ma firi fanya tomo opma olu bina firi so balawa wa sharuhu ya firi bi samanin so na baksin so fitini darahima maduda tin dorome damado on nakuriya be ba jira ka fo ma fle famba ere bi samanin baksin o gore so fitini darahima madudatin dorome damado o be ba jira ka fo ko ni phénomène double te kata nu refiant mo kanu fihi min az-zahidina olu yaru ande kunda olu yaru la yere وقال الذي اشتراه من مصر ma min ni ala ye aka latika mununu fo ka taa ka sambaye jaw ye masaye ka bo misra o ko amusomo sa limrati amusomo akrimi maswahu hey inya wala de deni amina kanya ha asa anya fana ikaro de mina annafa don dola de aw natakhazahu walada dengo era banaw afan na tegan bla do la andingo jora era la mabama wakazalika makanna li yusufa fil ardi alako ninjoyna anye sabati yorodi yusufa mofia mami njigi dami ga kwa bini ka denye o wi mina ka juya ai konta la jali daisa ko no go toru bu ju dimina ka mina ka bu
obu afiligo jugi fede am singa ta be jidala te pari tori go pay ne seranga so yusufa ta de kero ye balmaw ye adolo ye borokaraw fana y'a fu ye no nama se dandala mina du barkata o borom to ay kado ka fo fana willa ka ko de gene musa ka ko ka tunu onga olu yoru ka o dabali sirle muso aka ni ga wala pi wala ma ka tape wi kado ka fo ala tara ala ko ko ben joge na makken na li yusufa fil ardi anye sabat yordi yusumo fiya wal nuallimahu min tawil al ahadisi woni ala bina alla duniya sugo ngorla fana wallahu ghalibun ala amrihi ikado ala alaka kota kenye ko de bi on genye ngala ka kota kenye ghalibun ala amrihi walakin akthara an-nasi la ya'lamuna ngam maula so chaman dodo oye amito ga dagura mi waye ne ala kudla to e fa wadi jabe baw ka be aka chen fo era bi dimi bi ga pmo fofo nga ko bitalla ba pmo bi fa sai annak gereta ye afni ya fiu wala galibun ala amri kata ko inna to mini iyayi to mogulu utaru nedo torba koro ala sona torba ka labla torba ko ne pmo fota e sika pmo fo nga ma abali anana o mi wora ko surgu ya du utla karno pmo kelede kasro u yafli de ko kono o minu vana ya sani minu dara tomo olu to olu pmo ben nga bamulu olu tarafe droma no kata minu yere o sisa min ya sa dengo bola wara kala ini anake ana muso na do ake denye o kuma ja ko la yusubi ke dema kono onga nu ko ina chola ala bisoro ka faza atwaidi wallahu ghalibun ala amrihi nin gonna tola kacala adamadene ebsinga jalaki di alama wala ma ikinga ngakata nga kolla nyam ala la koshita kenye aga kodla to chama o mo ngache to flesa ode wallahu ghalibun ala amrihi kan walakin akthara nas la ya'lamuna wala so chama ndodo o kuma yusul la monani bu yabade kono wala ma balagha shuddahu tmanamina asira kamalu njoyoray chaw joyoray atayna hukman alaga chidiya ya maria adama dela kaybla basura shiye sambina ni soro ye jendo jeido yemu fru demi fe déjà do isro so sayra do isro akon jey rek koni silege chama me wasro iduno fe ala fe o ma ni bla kana mo ni chira kana mo mo la sa ebe adama de rek silege chama ngala mo kakoro ngana dire imo kasro o make adama na silege do be era ma do dafe wala na mo chugudi ko to na yusu sira chaw jore ko ra chitara sambina ni ko ne alaye wala na damo sade famiya damo wa ilman ani doni wa kazalika naidi al muslimina ko wa ben jogena ne alabi nyuma garaw saratandi wa rawaratuhu allati huwa fi baytiha nga yusuf lamona musomi mulo noye ma bay musoy basake musoy oka laini sira yusufa mo وراودته التي هو في بيتها عن نفسه أي لأن من يسي يوسف مني وكنت يوسف ندوي nga alle ben mulu lamona abado takura kelena oye ni layni jugu inta kanyeshi yusufa mo وغلقت الابواب اسنا قداو تكو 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 وقالت هيت لك فترك فو يوسف ايوا كوكون بيبلسا نلا بنا قال يوسف ما هذا الله ala ka tanga ala ka ngishi
ala ka ndanga ala ka do ani ke innahu ikado ala rabbi ala de ne daba mai ahsana maswaya ale ne bla ni yoro nyuma na yoro sabat leena katla ngudi ubay kuna kanyesho mo innahu la yuflihu zalimuna ikado to yajiu utikishide nine ninge nyuma sake jamba nyala jamba o yusufa ka dakuriyani wala kad hammat bihi wa hamma biha ni ko krate sa akara kuma bebi sabedu tafa yusuf koni ale koni ye ko beke absegi itla kabo nin la hala juguni ngono chugumi ode wala kad hammat bihi muso nye chugo beke program so tadela muso ko ne chugo beke ale bisa yusuf soro kado aka jogono chugumi ko be wa hamma biha yusuf fana chugo beke absegi itla kabo muso ina chugumi kada ka gadda kuriya ma'adallahi innahu ahsana bi innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimuna o dakuriya no be fon nenguna o be duskuna apma alaka donni nje alaka ngishi alay nimbu yamba nimo nega tlaga to nji utikishi ala yorola apma naka chogodi opma yusu konga lama bekar salim se ka yere fruti ka bo musona chogodi o le kodo wada to sabisira afa ba bisira sabe yere nyina nge fana ba fe ka daku ifana bi chogoda kan isoro o dagra fla de forata hanno ya soro karango chom singa fo ko mana ko pati isu fana sai svedo muso yi svedo no do me boli ko bala de ima la bana bolla nga yuswa bisika kishi kabo muso inga porni bulo chugumi ale kontora o febbe de la sa opma bebi sabela idama fa ode wala kad hammat bihi wa hamma biha law ra'a burhana rabbih kada ka yusu ye adama ma ka dallu ye ka kon ima ya ko ma'azallahi wa yusu ye alaka bunya ye ka kon o yeli ne ode yusufa bla yere kishina konta armade de nala ga deme krengelete zugala iti bofieu chugo shila onga alay ka kulla berno yusufa labe ni jirali do ye kakoro ko kuma yusufa ga dakuriya ingona atwadi atwadi ma ko ma'azallahi ma'aza kore alandanga alando ga tanga kono kana to nga zoro fiu kada to nju tikishi ongo nata be muso fana ko abrade fana ki soro o ale fana ko ni sebe do ra fana ga nyira bo shi ka bonna o yusu ka sega asebe do ngana sorai ko te yusu ga che ay koy kada ka burhana rabbi ayada maga fewnde ongo ja che tikishi ka bonna suyala jango kamale ay na ka kishi ka boya kada ka ala ka jiralimu no kunde ape mina gure wala kasro ka faza kazalika linasrifu anhu aswa wal fasha aw ponyo dabo muso ka yusufa kishi kabo kojugu ni mulbale ko mo alera ala de yakje konta ko ka yirabo mashi kana jay kunve innahu min ibadina as-salihin mukhlasina himaye ko kado nega jon purukutu lo noro nyeminu la purukutu ama fo mukhlasina nga jon konna ja ikonna bisega jaya ngi tsegi yera bonna de mukhlasina ne minu purukutu ko dodo innahu min ibadina al-mukhlasina nalaga de me krengelete itsegi bera bo afiu ikome ale ko ala re ni mbefo ka fo ale
ka jɔn la porogotolen don wale a dabɔ k'a kisi ka bɔ kojugu ani bolobaya ko ma o kuma na a y'a ye ale ka tufali ani ɲɔnni o tɛna ɲɛnabɔ a sina k'a kɛ fɛn min ye sa wasa bagali baba ale ko k'a bi a kɛ bolili ye sa kamalenkɔrɔ bolila muso ɲɛ o tɛ malo ye ko jɔn ka ɲɔrɔ ɲini o kuma na muso fana ko a bara yan dɛ i tɛ taa kan da wa kaddat kamisahu min duburin muso ye ni ma bolo fara ɲɔgɔn kan a b'a ka taa o kuma muso sina ka i bolo ye ka Yusufu ka duloki k'a minɛ ten k'a tufa a kɔfɛ kɔni min duburin a kɔfɛ wa alfa ya sayyida hala dal babi ɔ ale b'o kɛ duloki kɔ cira o y'a sɔrɔ masakɛ yɛrɛ bɛɛ kana donda fɛ o kɔni y'a ye sa ɲɔw duuru mɛ u bɛ boli la ka bɔ da fɛ Yusufu ɲɛ bilennen don muso fana ɲɛ bilennen don ɔ ale de ko a kɛra cogo di bɛɛ bɛ kɔsa ka i ta ɲɛfɔ muso i kana jalaki sɔrɔ kala de paw muso sina k'a fɔ ten ma jaza'u man arada bi ahlika su'a a ɲɔ duurulen sina ka min fɔ i y'a ye malankulu i bɛna bɛnka dɛrɛ sara wɛrɛ b'o la illa an yusajjana fo a ka don kaso la aw azabin olama lajaba ka taa lajaba min n'o ka jugu ale yɛrɛ kɔni sina ka nin bɛɛ fɔ a yɛrɛ ye maa min b'a fɛ ka na bɛn e ka hɔrɔnmuso kan sara wɛrɛ b'o la wa o ka don kaso la kɔ walama lajaba gɛlɛn ka da o kan ale yɛrɛ sina ka nin bɛɛ fɔ a yɛrɛ ye ala Yusufu ko hakilisigi la hiya rawadatni an nafsi ayi ale de tun bɛna bɛn ne kan ne ma laɲini fiyewu ale de tun bɛna bɛn ne kan ka dɔn ba don koyi nka tiɲɛ na ale de tun bɛna bɛn ne kan Yusufa dan'o ma a ye ɲagoya ɲini yɛrɛ fɛ de wa shahida shahidun min ahliha a ko nana laban min na sa i k'a dɔn k'a fɔ nin kuma suguya fɔ ka ko masamuso den nin ye ni m'i cogo dɔn i b'i ka nabɔ ɔ nin fana ye jɔnwa la a ma foyi kɛ diɲɛ na a nɔ t'a la o kuma i bɛ kuma kɔrɔmaden fɔ sa min ni tiɲɛ bɛna da kɛnɛ kan e ka nati bɔn wa tiɲɛ b'i ye ɔ seere sɔrɔ la sa min ko wo seere sɔrɔla du yɛrɛ kɔnɔ ye muso yɛrɛ ka maaw la o bɛna ka seera in di cogo min in kana kamisu qudda min qublin fasadakat wa huwa min al-kadhibina masakɛ nin ko bɛ cogo min dɛ i komi bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ jɛya a ko kuma a lajɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ Yusufu ka duloki o cira a ɲɛfɛla fɛ a dɔn k'a fɔ wa muso tun bɛ k'i yɛrɛ ɲini Yusufa la koyi i m'a ye a ka duloki farala a ɲɛfɛ o kuma o kɔrɔ k'a fɔ Yusufa de bɛ n'a ka Yusufa ye benkannikɛla ye muso bɛ tiɲɛ bɛ muso fɛ fasadakat wa huwa min al-kadhibina n'i kɔni y'a ye cida bɛ duloki ɲɛfɛla la wa dɔn k'a fɔ Yusufu a ɲɛ donnen kun a tun b'a sɛbɛla koyi ko in da bɛ Yusufa la wa in kana kamisu qudda min dubrin fakazabat wa huwa min al-kadhibina nka n'a sɔrɔla Yusufu ka duloki o cilen don a kɔfɛla fɛ wa dɔn k'a fɔ Yusufu tun b'a fɛ ka boli k'i yɛrɛ ɲini muso de tun b'a nɔfɛ o kuma tiɲɛ ye Yusufa ta ye ni seere ye nin fɔ ka ban muso kan dɔ ye Yusufa yɛrɛ kan dɔ ye masakɛ y'o lamɛn ka n'a ye falamma ra'a qamisahu min duburin seere ka dakura in fɔlen masakɛ y'a ye i ɲɛ b'a la dɛ Yusufu ka duloki cida b'a kɔfɛla la a ka duloki kanda cira a kɔfɛ tumana min na o yera o kuma na masakɛ yɛrɛ sina ka kuma tɔ bɛɛ faamu qala innahu min kaydikunna hey aw musow ka ko tɛ ban
ni ka ko nyamine ne inna kayda kunna azimun aw kaddabalu muso ka kuta ko abarga kabu ni aka ko nyamine de aw muso ka ko ni e jotala e ka dabal tigale no aka dabalu kwame mina chena so na masumane churuti fu يوسف أعرض عن هذا يوسف نفهمنا يرجع كبرنا واستغفري لذنبك هي يا فاني مسو يا فاني يجرمنا إدي يجرم توي يوسف إنك كنت من الخاطئين إدي فيلا ما يرديني ما يرى فلان فلاني يبغى رجعني يسوع تاني يرى يا فايني مسو يا فايني دابا ما في يدي يجري متوي ويدي في البانجي وني يا فايني وكذا على يا بانا نيجرا مساكه كوري سوتي يركا شيرب ماني ألنا مين دا وفلامت لوكا وكراني وقال نسوة في المدينة نيك برا كراتاسا جا فلا تدو بلد أوفما أكو دو كنا مسود دو ولو كنترا كبرو بوسا غنما إمرأة العزيز يقوم مساكه مسو يرى تراود فتاها النفسية أكل موتي أنجل تربو فوي منو كابي بوكا كو كالي جاكو يني كباكو كان سقفها هبا ngwa ya kanu de foga asoswa inna la naraha fi dalal mubin forum sere bin ge ni fili bayray ha imba samsuto o kon ngara boroye du gona sa nganama muso ma femin daw tiba falamma sami'at bi makrihinna tuma turate fogana se muso retlomo ka puma kundaw ayeni meminge arsalat ilayhinna kuma ay chibla foga dum muso kenyanga وآتن لهن متكئا أي سبت يردو بمو أمن ما نجا جلكي النجا تشو النجا وديك ما دلپ ماي ما أعرف كنا يا وآتت كل واحدة منهن سكينة أكلك سبت يردو مسك يردو ما كوف من أيوة أبغى أمر كلين لمنه wana musu bela jelena ka so bela jelena ka murudo opma musu ko yusufa mo ukhruj alayhinna bo tame musu nu nyakoro katai chendo muru diru mo ya fewre pme muru nungoro no ye tigeli fenyi muru kanga ka mimbara olube muru la bara la yusuf bora mige falamma ra'aynahu tumana minanni uye yusufay akbarnahu opma yusuf ira feli koni yusuf ka ko aboyena ubulo nyera masaka bo yusuf la ble aniya yusuf la bara de ba ka kane muru ni bulo
o me fem ndiga o natika ka banka ta se bulo mo de o kuma qatta'na aydiyahunna bele jele nye ibulo jongi ni muruye isuwa fleli fe wa qulna musuku hasha lillahi ala se kula dre ma hada bashara niwa ni koni nya adama denye nda adama denye koy in hadha ila malakun karimun ay ni melaga de melaga bayra fana ha chedo o karamiga qalat musuku fazalikunna alladhi lumtunni fihi ho akonga laini ere kuyeni aw mone jela ke ba ko ngalla mo de aduna da warta aw kala mo de ngamunya aw bolo tige afleli tewa o mi mene kore shuri tele me ko flagu abjini jela ki ne ga jela ki wa ako nyanda bon ne kamo hada le lum tunnan fi o mona jela ki ndela jela nga jela ki wa wala gar rawatu an nafsihi fasasama cho munya ni pian aka dani nya ka pian munya rubla ka bulo tige ama ka bijine na opma ay mi wo chendo ne de mina baleka fasta sama nga ya yera mine chendo hasha lillah nobi alaka saniya fo nga afo yusu de nga okore ala ni saniya dre ni ay ko mi fo nga oti so mo fiu okore aka manyma era fana anaka noro tigia anin diso mo fiu o be na nyuma nga haibani okore sira ani kanu o be ma baw ma nyuma unta ani ya kan to ba soro jafara do ti la ka shamo no o da kuran fana ben gono muso yayi ka ay mi warani ni dibe ma kada ni ay on ga doy fana ba kono ka fo aw bagara ne mo waye todi ayele ya rubla mini imam mahdi ako chendo yusufa ay chey muso yubulo tiga yusufa no fe yusufa ay kay yusufa ay kamali juma ako ga nega che o ka chenye o ka dawla ako chaw yu kumulo tiga no fe eta dana muso la dre ako nga muhammadu sallallahu alaihi wasallam chaw yu kumulo tiga no fe dre uma do dimi bala yere chenyaw tekelenye hay baw tekelenye bien trula habdul kuram ma biulo blamini dugu do maw nana ne ka fala kraka adu mabtu kala ko du mabtu kala dinana nu yu jamba srafe ye bien trou kelena o tlola ako fustu bi rabbil kaaba tigi ako ang mi nyino de ni wone nda soro koy nep min ni kafir mun yen va weru islam ele ngoro do bin marugo ni bien turla mana wala ma muriye ka maso obi tulode ne turala ne ya wane fara koy nga ako cheko de ko nanga ne nga nyini tasoro birabil ke nyengal alkaba daba mana ne nga nyini tasoro fusu birabil kaba jen cheye ya to jen nyede ya to awuke kele muhammadu rasulullah ghazwatu uhud ay khabarado wallahi ay doni foloni yero badri alakira sallallahu alaihi wasallam meka sahabaw ka hakilla nyini ay muhajiruna nyini ngawlu tadi amena ba nyini ngalla
ansaru ka nyamaro ko sado ko ya rasulullah ako abina fo e bena onde ya rasulullah ako kana siga fiu ni ko anga vili ko jila amta vili ni ko anga ngulo dia katika bitike nyala kaka chawde muhammadu kanu fa chaw yu ngulo di tigalimo awwa yusufa ayata dana muso yo bulu tige no fe ko chaw takelenye de ay yusufa e filla kolo kono koy ngawo mo hode mo go kolo kono ango mo tega fili kolo kono mamnu fulu be kolo kono mo hon nanol debo nya imam mahdi alayhi salam abaka ma flainga ala doni ala noro kadaka ala maw bina ni funden do de kabo ala yoro labi adama de je kanu jeni kabo yi diskuna takina fo je te foye abo de ke nyagoro ala karana no fangano noro mi kirashi mana noy ko mo imam mahdi ne aya nuna ko cendo ni noro felega ko ye ni muso bo chogola ngalet se ka chebla yera fala wala ma yera dila ako choga kundigi onana kero ka kundigi nana akima e chaw yu kungulo de tigalimo ay khubebe ka kisa talaje kalaje abina fa be dong le dala وما إن أبالي هنا اقتل مسلما على أي شيء كان لله مصرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شلو ممتعي واسرو ويا أمرا أفادو سيرا أكو كان نسرفه سرفه كذا واتي سرفه مرو مسندو بيبي إيشوني تيناي كايلا بأكو من الله بكتشيني كاسرو كان أفادي ngaku kana ni sirfe aba ashiu dakanya ka shonu ndiga ka labe ko mabi ka la ya ko ka je kandigali gamo iba ko so ma jona be ka soro dizere o ba soro ruba kala akwai nani labe boy ngalabe unano damo aya labe abeka ashonu ndiga kafiru yaru de do ngunu mato nana yera damo muso ibulu da ko katlo ko akara chore mam minafa enve enene de taro yorola ofani hanna na fanga yara no fasade ko be ko msoma ko foyi na de mene e de ma foyi ke neti samo saya wati siraw ya fana ko ni aw ta fonga sirane ako ngumi atu ngara kan fladi ningo maje ya ba fo saya nya siranya do ako te fiu nganna nyamli kasroka ka donglida وما إن أبالي هنا أقتل مسلما على أي شيء كان لله مصيري وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شلو ممزي أقول أقول مغبالة ne fato ala sirafe mbena ngere kaw mbena nyekaw mbena ngokaw nje fera lawo ako yela ne bina pi fado ka minda masangala korowa ndaye masaminja abi kulu bobole nyona ba beskisi nyaka bogura fana ne tare ne fale ka froyo mu ama fo atinda fo kenna mi digina na ayni fo ka troga menaka akungulu tike o imam hadi ko ko ala kira kanu de bi chew keta ngam so tse na ya wala kira frat atwadi aka kanu vara falba muso law nga yusufa ta odana muso lay ko de shuaibu atwadi sumayata ala se kele sirla nyame kele ziri nyame kele na kona wala kira no fe abu jali ko kabe tamatura muso yala akuti ko di akwa ay temenay ay fara fondo muhammad man warda ma sandamo anana andaba ma anana daga do nyomuludi daba ma mi sheda nyi ka bishi dany ka saka danya mulu wuro nyimi no daba ma kama ne wuro ko abi fara
nene sumeta ko tiga opma chef zara nyedre ngone nyi se shawro nyi ay bawro nyi am shawro nyi olu dara an gamo ala fe an dara ala yere kamo opma nene woro ko abi fara ala kamo ni mo ke opma chef zara nyi aya fara muhammadu rasulullah opma sula ni mi ko ba de fo on ga noratu bu fe wara ya ko mi nena o tan de gele nyi ma madi ka sabane ka bon nyora ngono kasi nga jira Yusufu ata kenya yo kunye felekeni abi muso yugu yugu ngati chawbo chola ha ala kira sallallahu alaihi wasallam fo itiga to chola fana Sulaiman roti kono da kura kene muso ya jira atwari masaka muso ya jira muso tola ayo ateni atnan do blasa ya me karza ga na be ga ma ba ma o nya do ban ni ko wala in lam yafal ma amruhu la yusjananna ngo na tabe ne de masa muso ye ni mi ngai ko ma mo kekun amunya nyina fa maso wo munai maso masa muso ta ketamo ko wa na kaso ke koi onge yo mo masa yenga lo yo kadone de jotara mange ngane ya nyina fa muna maso ko wa na do kaso la koi o kon na ta na bulu juli mai ngane ga jalaki bana sa de wa Yusufu na kaso ga pian wala yakunna min as-saghirina wa najashi kajira o masaya joro wodo kara Yusufu la chana atara kaso lawo of mo manyimo mo bot fenye manda fede ay Yusufu la prepara pre la ben kasoro buya babenan be ko fe ngala bado kaso la wa ko bana ala ko dilato ala ghalibul ala amri de ma shite gi yerabla ala fe ay kera chugo iba jala ki kono hande ma fi dala nga ko bena laba iba fa alhamdulillah qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yaduni ilayhi Yusufa ma akoy nyeban na de kaso kafsa ne mo kene ga toli nyebi koy femi me ka nyini ne fe muso kunda muso feni kaso ga dine ni ne be kaso ta ngabo nyegoro qala Yusufa ko rabbi andigala asijinu kaso ine ahabbu ilayya ode kadne Yusufa bi mimma yad'unani ilayhi kabo fema nu be kana wele katawmo wa ila tasrifu anni wa nyamala da ala ne eretine kishi kabo mo tasrifu anni kaydahunna muso ka dabal juyai muso ka kutukutu na ko nere atine kishi kabo mo asbo ilayhi na koy ko bitaw no be koy madum se yeret la muso la o dagora jema fole Yusufa fe o karamo ma fo ki ga jela mu ga wona be ngalo bi ta kono e be se yeret la yo chete de kile fle ga foni wa ila tasrifu anni kaydahunna ala nema uka layni jugunnu purtu fennu nema ne rek ci kabamo asbu ilayhina mitaw no fa koy wa kun minal jahilina no kera o ngele jahili doy fatajaba lahu rabbuhu fasarfa anhu kaydahunna ayni ngono kay ne fo ala ala mita kasula kasoga din nundai wa nyaba ni manyemo matse gira bom soblo koy ala ko Yusufa yame jongala farasa de o nega de ala yu on de semen ami do ga man doni dogo ka kina fo ni o ke i ga do de bawo ibi beni de jira ala la Yusufa kele fle ko foni amina ko badrudo ala gra ko jogodi ala snaka chen wala ala yamala ni ya to dimi ga do on na ya wa ga ko bana do ko on da mani de do nunu yema bakle on ga son tan saba ni ya to nunga dangara ona ika ko yugulu ala ko ya Muhammadu snaka be fota wa vle o Yusufa fana flaga nyere fota ni endu bulo bitani boy halakle fasajaba lahu rabbuhu ala ko Yusufa iseri dala sa jom wala de kadne ala ikan defo yo jira wana be kishisa de fasrafa anu kaydahunna ko kele ne ala ye ugalla ini jugunnu nyo be boshi ko Yusufa fe
innahu huwa as-samiul alim kado Allah subhanahu wa ta'ala ale men ke babay wa munyu badu suma badalahum min ba'di ma rawada ayati la yajununahu hatta hinin kunga ko dara kene ka tumi ka fo jongo ala ja yusu jodo ja ba keramo ja musuga muso de kunya to wade nyini ja ko yala chena yusu jodo kunga o bedale ngoro kene ka de go na tabe uya ya ngama ko jodo ko musa muso do amo ko do ko ke anga bla kata kasola kaso keran ne ka koy fakata wati ka kasola o kuma abo wati kemi naye buya babina soro ko gura min na kutura kanaga tuna soro o kamo man kana lillahi kana lahu ay ni radi alama adda to ala la fiu adda bi to on nafma be ngay radi alama de ka gole kono ni adi alama amara da to ala la yusuf lene ay kasota te ngara ko ala kasota de ngato dunjela wa dakhala mahu السجن فتياني أكيد كادو كمل فلا فرنگ فلا أولو فرننا دو يوسف في كسولاي قال أحدهما وكمل وفرنگ فلاي أولو لا كلنگو وو إني أراني عاصر خمرة ki ka do yusufa de ne mfe mi yesu wala de akama ko no de ne de nye bala me ha do de bishi ne do barakura wa yusufa nyen nde koy wa qala al akhar flana ngowo inni arani ahmilu fawqa rasi khubza ta'kulu at-tayru minhu flana ko yusufa ne ka sugo koni akema kan gona wa ne aye buru de benekun ngeme ka buru dangu buru min da benekun kono be aka o buru indu o ne ka sugo de buru bengu tabla bengu dumini femba ko kono be aka dumini indu nabina bitawilihi ayo am flabe ka sugo fole fle nyinani ama fe kan la denia sugo nume fej men vo ko la ni fej men inna la naraka min al muhsinina aw nyabala anga yilla kanga sugo kororo ala yusfaku la yatikuma ta'amun turzaqani natnake ammo ni duminiye min na bina gersiga wala illa nabatu kuma fo kasoro ne aw fla kibaroya bitawilihi aka sugo nun gorola yini ga dumini tigina kana dumini damo ka dumini ga obasoro ne sugo ngoro fay qabla an yati kuma yana ka dumini kana wani zalikuma mimma allamani rabbi o yeddoni ala ene laduna mina ndaba makoni inni tawakkaltu taraktu millata qaumin ikadon neye tolike mawkata sirala jama kul kata sirala la yu'minu billahi min dilimana alala wa hum bil akhirati hum kafiruna wa udanda allah rakula ne uluka siratu wattabatu ndugura millata abai moket nunga sira ne yode tade nduguro de no fe ibrahima nabila ibrahima koni isaka ani isaka wa yakuba ani yakuba ma kana lana an nushrika billahi shay'an min shay'in atidaga awnye anga foy fara alaka beje fili do kemeka maliba mananga soro an yoruba fili kɛ an t'a dɔn ko fili do o bɛɛ jɛ fili kelen kelenw bɛ yen
hanna yasro allasliye ma kilenye nga jenzera fa fo minu nyana don bawla ma famelo weru teniga afo fili doble yanno ma kana na anu shirka billahi min shay'in atidaga on yanga foi fara alaka o tawhidi radio yi foi ti fara alaka ngaba man ngala ya ndi fla fara alaka o dunu fombe ko tagra fa ko dogo sabarado wa be mo kono ko kisera de be aka fota e paju bade fo e di fla fara ka ala de o fiwa ko fe manga faraga kiliziga kile faraga ki nyawa ko ga flana ko ni toke ga mun ngadi apma foni ko fe nga na faraka de nga kile faraga ira de sujale ko ga flana ko de fla fara alaka afara nyene tewa filiba nganda do anyuru ga kamibo dakuriya fuba foi de ti fara alaka nga kile faraga ira jemene ko flana ko ni toke ira hakila ko daraja doy kasore ka ngabo kumaina fende ti fara alaka foi alan foi de mangal fe beda foi de ti fara alaka min shay'in iko ni afuti ko mi la nushriku billahi akorrete ngami saga akara fuluba fili be ba ka fogat meni ni fara alaka ina ala che kile fara ka ba ita chena kile fara ka ni mi fla mi so fara ka be mangani o de ta kere foti fara alaka o mana ka bako dude na kata ba sura ba tu wono ka fo no kirjo ga fili kadaka olu madan isa mo utla ka maryama faraka ka sentesi faraka donc sentesi oni wara o falale aka o de ache kadaka o kera sabai nga kile na kundana isa mo ma bashi kundala subhanallah foi de ti fara alaka nga misaga akara furuba filiye ama kuma fufo atakula kitan fo jamana wara lo wi leelati maldo ne beta la no shurgu billahi ko korode ko flavra do malli bega mega do fara alaka kusigi ja o kuma kele fara ka to fla ko juye nanya korofo am banga meka fam fo bi mali kona ni ya korofo jamana no be dina kalama wi lalati ya jamale ko ta hudu de ko kuma kele fara alaka kusigi o nga ko ni ka flafra akon nga ka kesa ko chena utafe ka sode anga woso ni malangulumba nga furuba filidu obe kawna wati dola ni ma seba yu sigi kalamba yu sigi ka kalaje ubitabo furuba filido ka asra shima somala woni malika furuba fili kerengere ya dina kunda aya puma mo ada kono amulla ka soro ni fili ndanga makoroba wala sisan filido ndi femvara alaka ngandi flafaraga ini ga kele filedo o tabolde filibado dre dakuya kele nan ningo yusufa ko yanno ako ne mo katta siratoy mamnu di lemna alala ani dolaba ka mmoke ani vo katta sirata ibrahima isaka ani yakuba wati daga onyanga fui kele fara alaka wori tabe la ilaha illa allah zalika min fadlillahi aw araba foko ni alaka fasamandiya alaina onga wala nas ani mugoka walakin aksara nas la ya'lamun la yashkuruna kuma mawla sacamandi ala barakata tauhidu ala kelim lali abda yorola fore kana faraka ne foi kele ni ma fe ni na ve jala kene nyana ma shu afoi foi de fara alaka ala de kelim pewdu yoro be febla yoro talela chugo ya be febla chugo ya talela febe be makono matalela ya sahibi yisijini ako ni ladil kay ni ngoro ko ammo ni jenya kaso den vla arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar yala mamini akame ki turu jigida yoro chama ka kora alaw chama abulo akame ka alaw chama ta ode here ka bowa
tari masar rahman me ko alami ni kelen pewdo wa ka fanga be fe be ka o way mam dame ituru fe chamanga a shitna se gi magonye wala ko ala yara tarakito mata budna min dunihi illa asmana ko min wayde mara min fe aw teka foy batu mini ala kelen mini ala tegelen fotogo samaytumu ha ayru ka todalenu aw wa abaukum ani afaw ma anzalallahu bi min sultanin dallu shite abulu ko ala ko kakake dallu tabulala inil hukmu illa lillah ya murai ala tade hukma ala ma taybo amara allah amara allah ta'budu illa iyyahu ala ka yamra ne akana tego fuye fana bora ala alakil armadin manga foy pato ni alakilinde ala ka yamra de ngaka kilim vara ka kibi flana kono ayde akwa alakilin be illa iyyahu iyyaka mi wara suratul fatiha la bakun iyyaka mi suratul fatiha kono o yetti tige jate illa iyyahu fale jatiga fale rere foy manga faraka dhalika ad-din al-qayyim ode dinat linere walakin akthara an-nas ngamisaka maula so chama me la ya lamuna tende do malde mo anga sango ko banga furba filla prane alladi foy de ti faraka koy nganga ma kelina ko farala ka ko flana de ando taka an jamano e ngalondo o tay o lebu bayamulo ala kana jamana to ka banga filingalamo wanyiru boranga filingalamo way do ngabla konte ni jamana wiyendo o ya ando ta chene ya do anya nyire be ka bo jen bunya bela malle ko ni ambe ko dop mami na from mali kalo ko do war bi su burugina bi jamana be so anve mali les musulmans vraiment mali karamo ngaw nana wo waya ni prepara preta biya nangwa ya kalo burugina ti so anve ko do war shitu so anve mali ko chaira wur ko dina ko randi bora o yaw lene de anyam mali dawla be bola ka de bola ka a horma be boaka wo furuba filini na manin bla jona nini babananga nu ya korokori kana soro kwa menga akara lebu ya mali atifoni flafara ala kan galodo lebudo ndi fen fara ala kan law ci billahi wan subhanallah ndi foy de fara ala kan ngandi flafara ko ke ke ma kilizga kilifara ka kisigi noye flana ko ni sondo mo lebu ba o yusu ka kuma nye foto o fila ka nga furuba film la kana kani o kama qur'ane kuma be abi hera dele kuma be abi ka do fara almadi ga kala ka kuma be abi do fara ga ko do ka ya sahibi sijini ne balma kaso den fla amma ahaduma akwai ya tulu majosi alladil kan nun gofe ikado awdula kelimbe afla ya kasuwo ahadukuma aw flawla kelimbe fasa yasiki rabbahu khamra ikado o ka kobna bunya kasaga mo fabita ke masake ka lo shene nay kadi masake mo abina kuro fadlo la odi masaka mo masaka bi ka jano obina bunya sorodre foka take maye mambi masake ka lo barata ka shene kuro kuro kadamo oye kelinga sugo kore wa amal akharu ako ga kelim bala kore doy fa yuslabu ako tay mandi de min baye buru yaku kono ba ka buru dun ale kunye ako min gon ga sugo yoye ako surabu mi bo fa yuslabu ale bina gwenge dre wa bi gwenge na gwengera abi sajiri ngai de fo kono bina akulu sugo duka ato jiri ngai fatakulu tayru min rasihi ako de bina kekoy min ye buru ya kun kono be ka buru ndu ka to aleku o ga sugo koray o bina mina ko jugo dola koy masaka ba gwenge pian wa bi to gwenge ndai nai abisa fo kono bina ashu ngulu sugo du ka to jiri gay
قل الأمر الذي فيه تستفتياني أننا أكسكو كرميني وإكادا كفو مسار رحماني مي وني على ويني يكوي أفمنا يوسف كوسا وقال الذي ظن أنه ناجي منه ما غني مي ميساني يوسف يرى كفو إكون نكشي كداغا إبنا كي مسكة مسوريا ما يفوق دلوشينه كدامو يوسف كو وموسى أكو ينبالا ده أكو بنيام منا ديمو كنا ينكا ngofo masakay de keto ga do sheni ga sheni ga damu ibi ngofai ta fodo ga kasula kado abe ko de masakay ona traki ka jana ga doy o dokro ti ba kono yusuf ni vo ma flanu na minyana ayado mina to nyana mai foga gore masakay era la ay ne foyi ngofo matige ngofo masakay kadaka ibna ka masuri amai uzkurni inda rabbika dama makote ane aka masakay de kudu fansahu shaytanu zikra rabbih yuzu keme ka dabo teleya mingamo ka fonna atwali akasinga ta foko dobe kasolay masakay kado ni nani kron ni mesuko korro ko ni ngai masaw korro ko ale pa ba kasinga ke tukomi shetana duna chakilla chera bole jamane o hagil dura yusu ala blede yana yusu ko fol ko pew ale kon tora ba ka masake kreve be jalay be do shenana falabta fi sijni bida sinina yusu tora ka sula fo sanamado abe nga ala ka kele de kany ni ala ba ka yusufa ndo wafu mazaga seto law ni vorami ina no nyina na ala rama ina ka yusufa ko ma ala rabina hagli jige wa qala al maliku masaka ko sadunala inni ara sawa bakaratin simanin akwa ka don baw mo aka ko rasi don ba baw akwa nyabala de ne sugo do ko kema kanera masaka kono gonde nye mishi tlolemba wolowlane ya kulhunna sabuna ijafun pasalemba wolowlambe aka tlolemba nun tlolemba wolowlaindu wasabu sunumulatin mola wanya tizan wolowlanye khudrin ukena kana dogoy onyo tizan nun ganedu wa ukhara nganye nyoti za wuluvla ngwerawye ya bisatu lu jam ya ayuhal malaw aw komara sigi don baw aftuni fi ruya aywa masa kamara sigi te gwanza koy ni zuwe nyengono gwa aw don ba na kema kan lamliya wanya dabade aka nguna fanana asukwe nyengono kwa قالوا ودو هيدا ابدا افتوني في الرؤيا ان كنتم للرؤيا تعبرون اي الدنيا غاسكون ورانا اسرا بسكو كردو قالوا ودون بامن ما كما زكل من ودو ولو كو ادغاسو احلامين وما نحن بتاويل احداث احلام بعالمين masake jongwala ka suwe nye sugo nyami nye ni wone nye miri ayra ko yete o manan bitawil alam bi alamina cheremi anda sugo kordo ka sene mokoy ada gaso alamin sugo nyami no olu ga jongwala da kunya forate o kelesa mi no be lo shena na kadi masake mo akili na jigi وقال الذي نجا منهما ما فلان mi ngundo na yusufa kasula ni ako kelemina ke masake ka masura foka dula shena kadamo
o kele ko hakli jigina sisan ole ko sa waqala alladhina jaminhuma aleko wadagara bada ummatin hakli nana jigisa wati chamango fe kadaga ala yɛrɛ ko bida sinina yusu ye sanama dɔ kɛ kaso la ye o bida sinina o fana fɔtɔ ye ummati ne ye masakɛ ka sogo in fɔlen sa ni dɔnnibaaw nana jira k'a fɔ jɔn wala i ka sogo in a ɲaaminen don an tɛ nin kɔrɔ dɔn a kungo kasoladen fila ma k'a fɔ e bɛna kisi n'o bɛ masakɛ yɛrɛ kɔrɔ dulɔ don na sisan ye dulɔ siyɛn na ka di masakɛ ma o de ko sa tiɲɛ don dɛ ana atikum bi tawilihi farsiluni an ɲɛ b'a la dɛ a ye n ci dɛ ni sogo ni a ko sogo ɲaaminen don k'a tɛ kɔrɔ dɔ min na dɛ ne bɛna n'a kɔrɔ ye fari ka d'a kan cɛ dɔ bɛ kaso la ye ale bɛ sogo kɔrɔ dɔn dɛ o kuma masakɛ y'a bila ka na kaso la ka na sogo in kɔrɔ ɲini na yusuf wa cɛ in sa ko yusufa dɛ ayiwa sidiku e tiɲɛtigi i y'a fɔ cogo min a kɛra ten dɛ n balimakɛ n terikɛ in k'a dɔn k'a fɔ u y'a fa de koyi u y'a gɛngɛ a tora jiri la fɔ ka sa ye i y'a fɔ cogo min kɔnɔw y'a kunkolo sogo dun jaa ka sogo kɔrɔ de tun y'o ye i ye tiɲɛtigi ye wa ne min filɛ nin ye bi ɔnkɛ ne bɛ masakɛ kɔrɔ dulɔ siyɛnɛ de la koyi yusufa ka kunu tiɲɛ sɛgiri mɔ i y'a fɔ cogo min a kɛra ten wa bi nakun wɛrɛ bɛnna afitina fi sabi bakaratin siman yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sunbilatin khudrin wa ukhra yabisati la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamuna yusufa ko bita sugo in o ɲami medre don ba weru desara la iko me min fo on dala o kɛra kisɛ ye abo kama wannan meni ɲɛ masakɛ yɛrɛ ka sugo de ye koyi wa ko y'i bolo sogo ɲɛ min y'a filɛ koyi masakɛ ko ale y'a ye misi muso tulɔba 7 misi pasalenba 7 bɛ k'olu dun ɲɔtizan kɛnɛkɛnɛ 7 a y'o fana ye wa a tilala ka ɲɔtizan 7 jalen ye yusufu sogo in de ye nin masakɛ ka sogo don a ɲɛfɔ mɔgɔ sɔn ka segin ka taa mɔgɔw mɔ walasa u ka sogo in kɔrɔ dɔn ala yusufa ko cɛ ma a ko nin wa tazra'una sab'a sinina daba a ko i k'a dɔn k'a fɔ a y'a fɔ masakɛ dɛ a ko mɔgɔw ka sɛnɛ kɛ san 7 ka da ɲɔgɔn kan u k'u sɛbɛ bɛɛ don dɛ fama hasatumu fazaru fi sunbulihi o bɛna sɛnɛfɛn minnu sɔrɔ o san 7 kɔnɔ balo la a ko wa f'u ye u kana bɔ a fara kɔnɔ ka bila koyi u k'u bɛɛ mara a tɔgɔ de a tinsanw na ye illa qalilan fo n'a kɛra dɔɔninw ye mimma ya'kuluna walama ta'kuluna a bɛna min don a ka dundani n'o bɔra la a kana a bɔ a tɔgɔ de a tinsan kɔnɔ walama a fara kɔnɔ ka bila dɛ a y'u to yen a y'a mara thumma yati min ba'di zalika sabon shidadun a ko san 7 ji b'a shura kan a ye sɛnɛkɛfɛn min o san 7 kɔnɔ a ye sumanw sɛbɛ kɔrɔ sɛnɛ a k'a mara de koyi ka d'a kan n'o san 7 tɛmɛna san 7 wɛrɛ bɛna ji t'a kɛ tewu dugukolo kɔ kan o tuma na san 7 dɔ bɛna ka ni ji t'a kɛ tewu dugukolo kɔ kan ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tusinuna
ako kuma sawlo vla jina bale mina tugunyona ako basro aw ye mara min ga sawlo vla folo min ni ay sene ko la ko mara ako de bina ka balo ye sawlo vla ye jina bale ngono de wa be bina ba fona to to donu ye akama kam min mara konte sawlo vla doni ay suma min wala sawlo vla jina bale o kono abo betu ako no sawlo vla golema en boray sa suma yati min ba'di zalika amun fihi yughasu nasu wa fihi yasiruna sawlo vla ja sawlo vla no temena sa akika do ko fo mana ko bina siga a ko korla adama do mina nyom boya ko bina heraw ke nyanyi on yame tan digar samo yire kono fale do anana o de jata ka ko fi sa mana jamana be fa herala wati sira yuswa kasula de zegera pruti toadi min lala sisan wa min gishira alina ni gibaraw nyini amina tawda masakade tluka insha Allah ta'ala wati sira sini insha Allah amna tunai hakila insha Allah ta'ala kunu labe nguma sabati technicien fe ani radio were wulay ngay sikatala sangoni hakila labe sabati ledu assalamu alaikum bismillah bismillah جزاكم الله أنا براجي فوف نيه فو المامية هي دوكة سوالو با على كهرة سترة أسون أشوجو على كونو غاني سلام بلجلي أنا بيا على كجمنا إنجشي bawa kante alga folibe mawar kulbal do do mangura ko anga jadi kala do e fatura nyina anga do ba aye bakar kulbal fatura السلام عليكم السلام عليكم بسم الله ها ترى بيري على تاين جماعة Kante, السلام عليكم. Kante.
Kante. Marja Kante mati famia kusebe nga e afamu ke. Mama famu kusebe. Kante. Bismillah. Bismillah. Wa alaikum salam. Apa mi? Kuchala. Bismillah. Alhamdulillah. Insyaallah. Is that what? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bismillah. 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 Bismillah keluar kau. Aha. Tidak tidur. Aha. Masya Allah. Betlu bala. Mia mia mia. Amin amin amin. Amin amin amin. Jazakumullah baraji. Kami keluar kau befu. Bismillah. Bismillah. Syagat rame. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Drame. Syagat drame ni kembali ni ala kami kanya fla boshala. Abi mau bi ason drame mina. Abi wele ke no fana kahawar jeni. Wadola bi tuma kana juma sali afana. Limana be ala bula abade mamu nyaja abo shela. Sanga wa atlobe shela ka wa atlobe syagat drame mangala. Wapma be anabi wele minge siribela anne era la kasurande arajo kono no tekeli am do ka yarabi ala kala mena defale dambe bo ala de anye flam na la nga dusku nye flay o yelle do ala ko fiendo ya nye fla o tale bulu fiendo ya ngani dusku fiena o de fiendo ya yarabi ala kan gishi o fiendo ya mo drame Abi nafo telefon ko manyana bo kita
maka mame je mame jijin mame kasra abe akallame so se Traoré atwanya abe akallame Daoud Coulibaly Sayo Traoré ka koy twari kay aka maka mallame nya da abe akallame kele ko kana duna bismillah ko kana bismillah ale ka telefon tigera aka kuma ma ban ami kitafo sagale ala kan doga kala kabne keta ala kan doga ke o be farla kamamru bela jalefo kay e fana masega do kulikoro amma mangame kucala manga boray segu amma mangame sa ko kana duna ko bra bismillah ما شاء الله كوغانا جزاكم الله نبراجي kami sanga bela jelefo alaka hine torwala alefana ya njawayina alaka hinana alaka darosma alaka baraka tafe Sigaso au kibara mamme buguni kolonje fana kunu tlagale dawr ka wele duna asra amara kaba dawr bayo fana ani dunya arajo ba amunu mbulay بغنية ما شاء الله ما شاء الله نغي إدريس كولوبالي كاي كبو بغني بلاغاو أفنا كبار أمامي كوم سيكاسو كاو تشيدو أبنا فو نغجرو ما نينابو كسبه علي أن يروم من مياك اللامي أما سانيا كتبه جزاكم الله أنا براجي نجرو كو ما سبتي فلو ألبي كما أفهم تقومي سانغو وما كيفلو كذا كما كلا وكما أندا فامي أكتبه hanno lutlo ba ondala anyin galu ani foluti fam ko sebe ala ko feno ba letlo la tada ale ba ka fa ko na ko ta ka foi famu alhamdulillah ami do ke ko do nyini bela jele fana fe jamana ye o ya anyira yede malde be silama silanda che muso dimse makoro
sungalo bayi Allah horma barka digra cheminga Allah horma barka korna bami no be kala kono barka tafsiru kedaw uluka cha sungalo ngono korna kala ro kacha wa fa be seliyoro shuina fokata sungalo ba shufe fa be te da yoro dula alay amma nyina ala fe akako o bunyaw anu horma ko mo aka malikishi safo ko fe wa la akadon ga fo sungalo joja a nyami me mko bulu kadaka wala tidi aka kamta jogo tanolo lanzeli la sungalo era nafla jogo seginde ngani imma wala dala ebsinga ka tanolo la yera fe jogo nani folo miseli oye safo de ebo seliga koro oni safo sella ka koro bebi nafla jogo flake oni o jogo fla nafla jogo fla ni o fla safo fada nani ga ojuli jogo woro o ka koro shu santa kaltal fla ni bi ni da ebi shafulu witri jogo saba seli oni o saba vara woro nga ojuli ho kono ndo sisan seki mi no tora ode solo nafla yere e ko ma be singa tuño na karamo ti wala waldi mo ma no ti wala ladi do mo ba gena ko solo jo tani golo la ka solo la seki ndama de nafla yere o ko te kakoro sa kono kakoro ibi safo jogo nani seli ni safo solo ga ba ibi nafla jogo fly kakoro i dato ibi shabulu tere seli kakoro o kuma bebi o kono ndo inge san yere kalo ta ani fla be wala tar kelebe nga sungalo ko opma nafla mi na fo mo sungalo era nafla no fo tarawi na mi musu sere kata seli o de jogo seki wo jogo seki ni bi flaga kisi ga salam la ka flaga kisi ga salam dra flawara ka salam la salam ala kira sallallahu alaihi wasallam sa kalo tar fla kono shuwo shu ale ba ke dugutla ma fe dugutla ma seli era de ale nga sungalo o barga o yafa o noro o kahoriya mi ni anda fe akataka mashito akanataka msuto akanataka bonoto akanataka cheto o kama opmana abina sungalo shuku volo la muso bega sika ke ko da dutla ma fe fendedo ala karaba ke dutla ma fe wala ma be ba ke dutla ma de ka soro tobe goro la birfini goro kada ke kanga mala kanga kashi kanga ala delala ngana kerturate ku opma sungalo barga bay o noro bay muso chama mi fako dimse nyama mi fako kada dutla madu o kama opma slama nyama o yakanu karanae sungalo kono barayi ni ko bega seka do soro sungalo shu ku volola abi je ka kenyo ve muso dimse no muso akana ta ko lutu ngo korte ko ne yo selga ba ko shu dutla ma fe ne ala e nyejo ibuli ka de seka ko bura di for la diga o dida didi sungalo na fly ne assalamu alaikum bime bla wele la assalamu alaikum jendo bismillah igara jogi gorodoni ha ha فايدة قبل يتلو جيني أفهمه وكما نقول تليفونه ما سنيا كتو إيه ساكتا
يا فمسا فمنا الساعة السلام عليكم tamadde ala yo fo qur'an kono way kundu ala safarin koni ni be tamana wala ma imagane ika bana etle haga mi ni mase go su ni sungolo bana wa soro farkulu onno era etle haga mla ibo sara amma fo kiga sunja ko la kaso bana bila ala kulla ne de bana ti na do bana bi tamadde fana bo chugala tamana nyegba bala nyegba bala mase ni mi yo kama ala ko na be tamana ay sumbla o etle haga mi tamana sungolo kono hopmana ni sungolo bana lega minne yo bla tama kamo ibo sara sa kalo werala o yala ke yamurai o ni mami nye inye tuga su tamana ni gwele min dari soro fi jawara ka soti ala ba fo paya jobila ne daro fe metamana ne be gindo do ne development manani ayan zoro ango yani fana ka manja ka bo fana kamna bo moya sugurudu ya zoro faya kono mobili bana kulukuto su tigara faya kono zerbinu mango anyo ke suguri roedi sunakari agla molu bina so amaso suguri lala ka zoro anyo zeregle do ala to pa nya fay fembe tama kono ne ala dibado awta dongi kana dega bulo fala kibake ala mi voke ala yo de dayela nya kal lafiya am doge ya rabbi ala ka dire fama ma damo assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bi wati bana pew o ya soro anye nyini mo fo ko doge wanyi rubi doge jamana ya rabbi ala ka jamana ngishi ala ka jamana intaga assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh saya barane saya kata kana bisuna dugo mita sonna ne nyili ngo assalamu alaikum ne tato kulu kuto isi ngbe ni ngudu manya ko ya ne ko ne de dudo to ti bora ka modo tata sa fasale oh no kuto ai assalamu alaikum